N badenw, nin y'an ka fayida jɔfɛn wolonfilanan ye. Ni maa min mako bɛ i den ka kɛ cɛ ye dun, n badenw, n b'o telimani dɔ d'i ma min ka nɔgɔ, o nɔgɔya da ye. Kɔnɔnin dɔ bɛ yen, n badenw, u b'a wele ko, anw b'a wele ko jukurunin, dɔw b'a wele ko jefirinin. Kɔnɔnin bilenmanin don, a bilenmanin bɛ yen. Kɔnɔnin ninnu, u fila bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ, nka n kan bɛ min ma, o bilenmanin de koyi, anw b'o wele k'o y'a cɛman ye. O jukurunin cɛman in, i b'i gɛlɛya k'o ɲini. N'i y'o faga, i bi a jeni k'a sisi k'a mugu bɔ. N'i y'a mugu bɔ, i b'a susu k'a tɛntɛn koɲuman. N'o kɛra, i bɛ to k'a kɛ mɔni na walima kafe la, muso b'a min. A kɛra yann'a ka kɔnɔ ta walima a kɛra kɔnɔ k'a daminɛ kalo 1 fo ka taa se kalo 4 bɔɲɔgɔnko ma, siga foyi t'a la, ni Ala ka jɛn ye, o den in bɛ kɛ, a tɔgɔ ye di, cɛ ye, inshallah. N b'o tugu a la kun. O kɔ tɛmɛnen kɔ, a bɛ dugawu kɛ n ye fɔlɔ. A balimakɛ don, Ali Sangare.